An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O bɛ tali kɛ kunnafoniw lase waati la bi bɛ tali kɛ tarata min n'a bɛnnen bɛ nazara san kalo 5 na mai kalo don bi o tile 10 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'i y'a sɔrɔ o ye seli fitinin kalo ye an balada k'a fɔ bi o tile 10 ye jate la san kalo 10 na don hijira san 1443 san don dugawu de bi kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ kunungo waleyajugu kɛbaaw an balada k'a fɔ u ye wulikajɔ ta ni ka sitɛrni dɔ k'o jeni ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la B3 pont min n'i y'a sɔrɔ n'o karila dɔgɔfrɛ tɛmɛnin na kunungo wulikajɔ kɛra dugulamaw fɛ ka taa pont in ka taa labɛn kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la an balada k'a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na dongɛrɛnyalen min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye Croix Rouge ye o tɔgɔla dongɛrɛnyalen o baaraw sigira sen kan an ka jamana kɔnɔna na mai kalo tile 8 kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi min y'an ka jamana kɔnɔna na wulikajɔ minnu bɛ sen na bi ka ɲɛsin basigi ma o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasɔrɔ balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladan k'a fɔ kunungo ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na ka taa Siribara ale komini o yɔrɔ min bɛ wele ko Tango o dugu o yɔrɔw la min ye ka dɔn k'a fɔ an ka jamana lakanabaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana bɛ ka wulikajɔ dɔw kɛ nin waati ninnu na foro kura dilan dɔw bɛ sen na ye o yɔrɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bala ka kɛ Tango o filɛ Siribara ale komini fɛ ɲɔnɔ marabolo don o maaw bɛ baara la waati min na jadewala tigilamaw kɔni ye fɛɛrɛ bɛlɛlen kɛ ko f'u ka se ka baara in lasa u ma se k'o kɛ lakanabaaw bɛ ka dɔn k'a fɔ projet baarakɛlaw kɛrɛfɛ u b'a la k'u ka baara kɛ a kɛcogo bɛɛ lajɛlen kan u dɛsɛlen ka gɛrɛ kunungo k'u ye wulikajɔ kɛ sitɛrni dɔ ni ka se ka mugujugu fili ka ɲɛsin ma sitɛrni kɔni ka taa jeni dɔw ka fɔ la k'u ye a chauffeur ka bɔ a kɔnɔ ko k'a jeni dɔw ka fɔ la k'u ye mugu fili de u den ka taa jeni k'a kɛra o kɛcogo la an ye ɲininkaliw ta ka ɲɛsin maaw ma yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na maa caman ka fɔ la k'a fɔ ko min ye wulikajɔ kɔni k'a fɔ k'u ye chauffeur ka bɔ a kɔnɔ k'a jeni maa caman ka fɔ la k'u tɛ tiɲɛ ye dɛ maa min n'an ka sɔrɔdasiw bɛ baara la yen u tɛ se ka gɛrɛ dɛ u y'u to fana fɛ de ko ka wulikajɔ ta ka mugujugu fili ka ɲɛsin ka dɔn k'a fɔ sitɛrni ma maa caman bɛ ka fɔ la an ye min kɔni jaba jɛmɛ sitɛrni kɔni jenina nka k'a f'u ye maa minɛ ka taa hali bi an ye sɛgɛsɛgɛliw ta ka maa caman ɲininka ye kunnafoni minnu bɛ yen n'olu sɔrɔla an bolo mara kɔnɔna na o de ye k'a fɔ ko sitɛrni kɔni jenina nka ka chauffeur ka bɔ a kɔnɔ an ka kunnafoni na o kunnafoni minnu tun bɛ fɔlɔ ye n'olu tun bɛ fiɲɛ siraw fɛ an balada k'a fɔ olu ma balo nka min bɛ yen n'o jaba jɛmɛ sitɛrni kɔni k'u y'o tiɲɛ an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ bi min y'an ka jamana lakanabaaw bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen la o yɔrɔw la ka se k'a dɔn maa minnu bɛ nin waleya ninnu ta nin ka ɲɛsin ma ka se ka fu suru ka waleyaw danna an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya u bɛ wulikajɔ min na o kama k'an ka jamana bila minɛkɔrɔ kɔnɔna na Ala k'a kɛ ten maa minnu bɛ nin waleya ninnu kɛ u b'a kɛ dogo de la u si kelen tɛ yen k'u jala bɛ gɛlɛya k'a fɔ ko an ka lakanabaaw filɛ u yɛrɛ filɛ u ka ɲɔgɔn kunbɛn kɛ o de ye kɛlɛ in gɛlɛya yɔrɔ ye u bɛ taa tuuma yɔrɔw la ka cɛya kumaw fɔ ka kuma ka wasa yɔrɔ caman nka olu b'u dogo de ka boli ka kɛ dama ka boli ka bɔ o de ye kɛlɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a tora ten a banni bɛ gɛlɛya nka an bɛ yɔrɔ min ko bi sigidalamaw n'olu fara i ka dɔn k'a fɔ jamana lakanabaaw ka hakililaw ni taasiraw bɛɛ la basigi ni lafiya an mago b'o min na k'a bɛ don an ka jamana kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ an ka jamana yarabi Ala ka kɔlɔsuma n'an bɔra yen an balada k'a fɔ jadewala tigilamaw kunungo dɔgɔfiri marabolo dugu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o bɛ wele ko Bamakɔ kura k'u y'u kunda o yɔrɔw kan o sen fɛ an balada k'a fɔ yɔrɔw la dozolakaw kɔni kɛlen bɛ ka wulikajɔ kɛ lakana kɔni fan caman fɛ dugulamaw k'a yɛrɛ k'a fɔ an kɔni tɛ taa ben ma kan nka maa tɛna bɛn an ka kan sigilen to an balada k'a fɔ Bamakɔ kura yɔrɔw la u y'u kun bɔ ko ka taa mɔnikɛla dɔ ale bɛ mɔnikɛ la a kɛlen bɛ u b'u den de ka bɔ cogo kɔnɔ ka na gɛlɛya se mɔgɔw ma dama ka se ka segin ten u kɔni kɛra waati min na dozolakaw olu y'u kun bɔ u nɔfɛ u nana mɔnikɛlaw nɔfɛ k'u ye ka dɔn k'a fɔ moto dɔ k'o ta ka taa n'o jadewala tigilamaw y'o kɛ dozolakaw ye kunnafoni sɔrɔ waati min na olu b'o la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen ka se k'u kun da u kan an balada k'a fɔ kɛra waati min na jadewala tigilamaw ye taw saya ni sigi ye dozolakaw ka fɔla hali bi ko min bɛ sen na jamana lakanabaaw bɛ wulikajɔ la tiɲɛ don n'u ni olu y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yɔrɔ ninnu na basi lafiya kɔni k'o tɛ taa yɔrɔ jan yɛrɛ la u bɛ sabati fan bɛɛ lajɛlen fɛ sisan kuma kɔrɔmara tɛ dɔ wɛrɛ bɛ u ka se ka fɛɛrɛ kɛ
lakanabaw ni dozolaka minnu b'o yɔrɔw la n'u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma e ka dɔn aw na waati o ka kɛ ninnu ta waati ninnu na waati a ka se ka kɛ kɔlɔsili baara kelen n'u y'o kɛ ɲɔgɔn fɛ ko jamana in basigi k'a bɛ sabati sisan an bɛ fɛn min fɔ an ka jamana basigi na lafiya bɛna sira min fɛ ala ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ nin ye dabalibanko ye Yirimajɔ suguda la kɛrɛnkɛrɛnnenya mairie kɛrɛfɛ jɛgɛ feere yɔrɔ min bɛ yen denmisɛnnin ka dɔn n'i y'a sɔrɔ sifinna ka dɔn n'a tɔgɔ ye ko Usman Sisogo maa dɔ mara kɔnɔ na e ka dɔn ni bɛɛ lajɛlen ka fɔ la sigida la yen k'u ka bonya bɛ s'a ma kosɛbɛ jisuma feerela dɔ k'o de ye wulikajɔ ta min ye karido ye ka na nkalon tigɛ ka da i ka dɔn k'a fɔ kamalennin na k'a yira k'a fɔ k'a kɔni bɛ na ale ka tilegan dere fɛ wa a ka fɔ la k'o kɛra Lazara waati k'a kɛra o de la o don y'a sɔrɔ o don kɔfɔlen min n'a ye karido fɔ min ye Usmani yɛrɛ ni a ka kɔrɔkɛw ni a ka patronw olu bɛna baara kɛ Yirimajɔ merida de la u ka jɛgɛ feerelaw ka tila ka taa dimanche don olu taara kabini seli fana nka i ka dɔn jisuma feerela in k'a nana ka taa dama kasi k'a fɔ ko cɛnin nana bin ale kan wa k'o kɛra ka bɛn ni Lazara de ye tuma min na n'o kɛra sariya tigilamaw y'u ka baaraw daminɛ sɛgɛsɛgɛliw cɛnin kɔni welelen cɛnin taara polisi la tuma min na n'o kɛra sigidalamaw fara ɲɔgɔn kan ka taa seereya camanba ka taa yira ko denmisɛnnin min n'i y'a sɔrɔ o ye musolaka ye k'a ye nkalon de tigɛ ka da cɛnin na k'o sɔrɔ kɛ bi n'i y'a fɔ ka ban tuma caman an balakaw k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni k'o seri ma ka sababu kɛ cɛw ka ɲagata ye i b'o kɔlɔlɔ sɔrɔ lakanabaw kɔni cɛnin kɔni k'a minɛ sɛgɛsɛgɛliw sigira sen kan ka taa n'a i ka dɔn k'a fɔ kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ ka tila ka segin nin waati na u y'a minɛ ni ka kɛ kasoladen ye a bɛ i ka dɔn k'a fɔ tɛrɛjama na nin waati na sugulama camanba olu de bɔra ka taa seereyaw de denni min y'a kɛ k'i ka dɔn a bɛ maa yɛrɛ min bolo n'o ye a falaka ye n'a lamɔba ye o ye o yɛrɛ taara k'a yira k'a fɔ kuma min fɔra ale den fɛ ko tiɲɛ kisɛ kelen t'a la ale b'a dɔn tiɲɛ tɛ wa waati min yɛrɛ fɔra n'i y'a sɔrɔ seereya la bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ ko cɛnin min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ Usmani ye ko waati yɛrɛ m'a sɔrɔ sugu yɛrɛ la dimanche don kuma kolomana tɛ dɛrɛ u baara kɛ nka dimanche kabini seli fana b'a sɔrɔ olu taara nin taara fɔ ko bɛn kɛra ale k'a ɲininka ko dɔ jumɛn ye ko dimanche don wa k'a kɛra waati jumɛn ko Lazara waati kuma kolomana tɛ dɔ ye nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen maaw ka janto nin na ka min fɔ fana sariya tigilamaw b'u ka baara la u bɛ sɛgɛsɛgɛliw ni k'olu sigi sen kan nka nin ɲɔgɔnnaw ma kɛ jama bɛ ka bɔ ka taa seereyaw de hali bi a ko bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ an bɛ fɛn min fɔ u ka nin ɲɔgɔnnaw k'a ɲini jijama jɔlen na nin n'a ɲɔgɔnna caman bɛ bi u bɛ taa ka taa fɛn fɛn maaw la min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni jogo tɛ kununko n'i ye jateminɛ i ka dɔn k'a fɔ mairie da la bɛɛ lajɛlen bɛ ka na ka jɔjɔ kɛ wa nin n'a ɲɔgɔnna dɔw bɛ a bɛ tila ka futinɛ kɔni k'o digi maaw dusukun na an bɛ fɛn min fɔ nin ko in e ka dɔn kunnafoni fɛn fɛn b'a bɔ a la cɛnin kɔni nin waati na o sɛgɛsɛgɛliw kɛ a bɛ i ka dɔn k'a fɔ polisiso min n'o ye polisiso 13 ye tɛrɛjɛma arrondissement a b'olu maaw bolo ni kunnafoni fɛn man bɔra a la kunnafoni nataw la a b'olu bɛlɛli pɛrɛtigɛ d'aw ma n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ Croix Rouge u tɔgɔla don o ɲɛnɛmaya an ka jamana kɔnɔ na min ye mɛkɛro tile 8 ye o baara min kɛra Croix Rouge yɛrɛ Mali kɔnɔ na ɲɛmadanga min n'i y'a sɔrɔ n'o ye Assistant Kulibali ye e ka dɔn don yɛrɛ bɛ hukumu jumɛn de kɔnɔ na an k'ale lamɛn. Bon bi ye Croix Rouge tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ kɔnɔ an bɛ foli kɛ ka tasibila fana kɛ parce que pour que nin don in ka kɛ dɔ tubabu dɔ ale ka tagama sen fɛ ale taara kɛ ni guerre dɔw ye Solferino a y'a sɔrɔ mɔgɔ caman fagara mɔgɔ caman joginna donc ale de y'a fɔ k'an ka bi tile mɛ kalo tile 8 ko k'o kɛ Croix Rouge tɔgɔla don ye a sɔrɔla ten tɔ de donc a bɛ ale don in bɛ lawaleya diɲɛ jamana bɛɛ kɔnɔ ɲinan ta bilalen don ko an ka kɛ maasɛbɛ ye ko ka kɛ gentillesse k'an ka da a la ka fɔ maasɛbɛya fanga dɔ b'o la croire au pouvoir de la gentillesse bon aw yɛrɛ ɲɛ bɛ jamana in bɛ cogoya min na kɛlɛw bɛ yen nɔ kɛlɛw bɛ sigi mɔgɔ minnu de la k'u si bɛɛ kɛ u sigilen bɛ ɲɔgɔn kan sisan kɛlɛw donna olu ni ɲɔgɔn cɛ donc an y'a diɲɛ nin thème min Croix Rouge malienne dɔrɔn tɛ thème min bɛ bɔ fo Genève ka ci an ma aw bɛ se ka dɔ yɛrɛ fara a kan mais a kɔni bɔra yen u b'a u miiri diɲɛnatigɛ yɛrɛ kɔnɔna bɛɛ cogoya min na a taara o de kan kɛlɛ in tɛ Mali dɔrɔn na kɛlɛ bɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ aw yɛrɛ y'a ye Ukraine ni Russie filɛ kɛlɛ la yɔrɔ caman bɛ yen nɔ kɛlɛ bɛ yen donc a fɔra ko n'an dara maasɛbɛya o fanga la u bɛ caman bɔ kow la quoi thème min sɔrɔla ten tɔ de. an balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Assistant Kulibali ni tun ale kan ye kɛnɛ in yɛrɛ u kun kɛlen bɛ ka baaraw sigi sen kan denbaya tun bɛ maa min bolo ministre min n'i y'a sɔrɔ n'o ye Imam Omar Jara ale yɛrɛ min fɔ a sen fɛ jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la bi ani wulikajɔ min b'u fɛ sen na an ka lamɛn.
Ambe ala tanu kala barkada ka Croix-Rouge mko fo anga jamana nyama tokala son excellence le colonel Assimi Goïta ani anga gouvernement nyama tokala Dr Choguel Kokala Maïga ani anga daga département nyama madame le ministre de la santé et du développement social ka foli la se uma u ka wuli ka jola malidenw demenina sira chaman fe kalango sira fe desebagato mamnu jugina keleda la u be deme min ta kolu segere u ka chesiri yɛrɛ la aramadia sabati la mali kono donc ambo foli kerengeren la suma o de ya an wajibiya mali ɲɛmɔgɔw tɔgɔla bi sɔgɔmada in na ne kana donba min ni a sigilen no sen ka diɲɛ kɔnɔ ni o y'u tɔgɔla don ye kana o don in k'o kolonbɔkari kɛ k'o lancement kɛ u jabala la yan bi an ka gouvernement ɲɛmɔgɔ tɔgɔla parce que an b'a dɔn ko mɔgɔ dɛmɛbaga siga foyi t'a la i kan ka ni dɔwɛrɛ t'i bolo ka fɔ a tigi i b'a fɔ a ye k'a ni ce donc Croix-Rouge kɛra mali gouvernement dɛmɛbagaba ye u bɛ ko o ko kɛ mali kɔnɔ u b'a ɲini k'a dɔn jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina ye jumɛn u ka baara bila o sira kan donc o la o y'an wajibiya ka se nin kɛnɛ in kan bi kana an ka nisɔndiya fara u ta an y'o de fɔ u jɔyɔrɔ bonyana sira caman fɛ wa ne bɛ se ka o fɔ ni wasa ye parce que mɔgɔ min ɲɛsinnen don dɛmɛ ani dɛmɛ ma gouvernement kɔnɔ o ye ne ye ne b'a kalama cogoya bɛɛ lajɛlen na kalanko sira fɛ n y'o de fɔ u ye salle de classe jɔ ka panw dilan ka di kalandenw ma u bɛ adamaden min yɛrɛ former ni kungo ye mɔgɔ sɔrɔ hali i taatɔ circulation na dɔ balila ka kirin ka bin u ye mɔgɔ dama min former o la mali kɔnɔ ka sɔrɔ o tɛ Croix-Rouge baarakɛla ye maa t'a hakɛ dɔn o kɔrɔ ye jumɛn kuma o kuma ni ɲangata ye maaw sɔrɔ ma ka se ka sɔrɔ min b'u dɛmɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ kɛlɛ la a bɛ san 10 bɔ an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn maa dɔw jokina dɔw fatura kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛlɛda la hali wagati laban na Mondoro attaque la Croix-Rouge ye baaraba kɛ ka gouvernement dɛmɛ a mɔgɔ minnu jogina u ka prise en charge la Sevare dɔgɔtɔrɔso la olu ye fitinin de u ka baarakɛlaw ka jamana kɔnɔ donc n'o jɛkulu sugu bɛ wajibi fanga ɲɛmaga tɔgɔ la an k'u jukɔrɔma dun an k'u dɛmɛ u ka baara la ka tila tuguni ka bɛɛ lajɛlen wele ka taa bolo di ɲɔgɔnma ma ɲɔgɔn dɛmɛ o de b'a to an bɛ se ka ɲɛnamaya ɲuman kɛ inshallah. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye ministre Umaru Jarani tun kan ye a fɔra cogo min na jamana in ɲɛta ni a basigi u bɛna sira fɛ wulikɛjɔ bɛɛ lajɛlen kunba de ye an ka jamana ala ka kolosuma n'an bɔra ye hali sa i ka dɔn k'a fɔ mɛkalo tile 8 hukumu kɔnɔna na ka wulikɛjɔba kɛ k'a dɔn k'a fɔ bi ka maaw cɛsiri u ka kɛtaw la ani siraba yɛrɛ a sariyaw ka se ka wulikɛjɔw kɛ gɛlɛya minnu bɛ maaw sɔrɔ minnu bɛ wulikɛjɔw kɛ ka se k'o baaraw ka se k'olu kɔni ka don nɔgɔya da fɛ ka se ka wulikɛjɔ kɛ ni ka taa olu ka kɛnɛ kan minisiri bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka Madina Sisogo la ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Jamana o jamana ni bi jɛkulu in kɔnɔ o san kunbɛn mana se mɛkalo tile 8 bɛɛ ka ŋaniya jira ta k'a waleya i ka dugu kɔnɔ u bi taabolo minnu fɔ k'a fara ɲɔgɔn kan k'o cɛri walasa minnu bɛ sirabaw kan olu ka se k'o minɛ ni mun ye min fɔ ka baara kɛ n'o ye o laɲini yɛrɛ kun ye min ye siraba ka kasara a ka nɔgɔya mɔgɔ kana banajan ko mɔgɔ kana to a la donc sɔgɔmada in na an b'o ye an y'a ɲɔrɔ moto taxi dɔw la an y'a nɔrɔ katakatanin dɔw la donc nin y'a daminɛ ne ye Mali kɔnɔ an b'a ɲini bolimafɛntigi bɛɛ fɛ u k'u jija u ka fɛn ɲini n'a bɛ fɔ o ma ko bande réfléchissante u k'o ɲini u k'o nɔrɔ u ka motow kɔfɛ an b'a fɔ a b'a ban mais a bɛ se ka kɛ sababu ye olu ka mobiliw jɔlen mɔgɔ minnu b'u kɔfɛ olu kana na bala a la olu k'a ye parce que n'i y'a ye a ka ca Ala fɛ i bɛ se ka i yɛrɛ ka laɲini dɔw kɛ walasa i kana s'a ma siraba ka kasara bɛ kɛ ka an ka du dɔw bɛ yen a bɛ k'olu bila dendanya na du dɔw bɛ yen a bɛ kɛ k'olu bila ɲɛ kelenna kasi la du dɔw bɛ yen a bɛ ka jouer hali an ka jamana nafasɔrɔ sira kan i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ olu bɛ to a la olu ye du jɔ jiri yɔrɔ n'o taara du bɛ to hami la donc an y'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka nin minɛ an ka baara kɛ n'u ye walasa kasara min b'an ka sirabaw kan an bɛ se ka dɔ b'o la. An b'a lɔn k'a fɔ Madina Sisogo ni tun y'ale kan ye danbɛlɛlakaw furumuso a fɔra cogo min na ka se ka wulikɛjɔ kɛ siraba bolimafɛnw an ka janto ɲɔgɔn na n'o kɛra an ka fɛn caman bɛ olu kɔrɔ cogo min o y'a wulikɛjɔ min kunba ye Ala ka hakilila bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ Gabriel Ture bilama kumaw cayalen bɛ sango bɔlɔlɔw sanfɛla la k'a yira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya furew olu bɛ jɔ yɔrɔ min na n'o ye sukoyɔrɔ ye fɔcogo la n'u kama ko Mariko k'i k'a dɔn ko o kɔni ko jiko bɛ yen o kumaw kun cayalen bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ min ye Gabriel Ture yɛrɛ sukola dɔ ale ye ka taa se min ye Gabriel Ture yɛrɛ maa dɔw ye dɔw b'u ka sira di ko in bɛ cogo di an k'u lamɛn. An kɔni nana sisan ka na an ka suko an y'a sɔrɔ ji bɛ yan an ye ji sɔrɔ yan ji bɛ orobinɛ 2 bɛɛ la an b'a da k'an ka baara kɛ n'a ye an fɔra minnu fana kɔ olu fana y'u ta ko n'a ye. An y'a ye bɔlɔlɔ sanfɛ ko Gabriel Ture kɔnɔ ko ji tɛ yen
o morgu kɔnɔna la Gabriel Touré fan wɛrɛ tɛ dɛ ko morgu ko ji tɛ jusqu'à mɔgɔw k'u ka su ta ka taa n'a ye so an b'a fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna maliyɛn cɛ ni muso bɛɛ k'i hakili sigi Gabriel Touré morgu ji ma deli ka tigɛ a kɔnɔ sukɔrɔ 2 kun b'an bolo yan fɔlɔ sukɔrɔ 3 jɔra ka fara kan ka kɛ 5 ye sisan ka fara denmisɛnninw ta fitinin kelen kan ka tila ka château d'eau kelen jɔ o fara sudonyɔrɔ kura 3 in kan ji tɛ se ka manqué cogo si la o bɛ ka kunnafoni min di dɔw de pressera parce que waa dɔ la su mana ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ caman Gabriel Touré kɔnɔ morgue la mɔgɔ bɛ jɔ su ko ka makɔnɔ de kɛ caman bɛ pressé u bɛ weleli kɛ morgue wɛrɛw la n'a sɔrɔ n'u bɛ se ka taa ni su ye ka taa ko ye n'i bɛnna n'o sugu ye k'a fɔ ko mɔgɔw taara u ka su ta ka taa ko so tiɲɛ foyi t'a la mɔgɔ bɛ se ka pressé ka taa o ye tiɲɛ parce que yɔrɔ ka dɔgɔ dɔɔnin bi. Ala k'an bɛ sababa en fait jiko o y'a souligné an ye o don ko ji ko sɔgɔma ji tɛ se morgue la sɔgɔma dɔrɔn de don dɛ jiko problème sɔgɔma ka daminɛ ni dugu jɛra ka taa vers 8h 9h parce que morgue in ji mun bɛ morgue in alimenté a bɛ panneau solaire de kan donc moteur min bɛ morgue alimenté a bɛ panneau kan donc an ye a borne électrique fana b'a la donc an ye câble san ka borne électrique fana k'a la ka relier réseau la donc c'est deux choix ni su kɔra an b'a bila électricité kan ni dugu jɛra an b'a bila panneau kan. Bon, ni problème kɔni réglé hier on va tirer les problèmes là. An balana k'a fɔ ni tun ye ka dɔn k'a fɔ Gabriel Touré kɛrɛnkɛrɛnnen na a kɛnɛ tigilama dɔw maa minnu bɛ ni olu ka syndicat ma ye ka taa se baarakɛla dɔw ma ye ani maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu yɛrɛ ye furew ni ka se k'u ka fure jo ye o maa dɔ seereya la nin bɛɛ lajɛlen ka kuma tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ kuma min bɛ ka fɔ bi bɔlɔlɔ sanfɛ ani min bɛ yen k'u cɛ ka jan ɲɔgɔn ye ko jɛgɛjala ni baji an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na ni jiko dɛsɛ dɔɔni b'a la ani waati dɔw kɔnɔna na ni ji tɛ yen olu cɛ ka jan ɲɔgɔn na an bɛ dugawu kɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya n'an bɔra yen an balada k'a fɔ dɔgɔ furakɛ tɛmɛnen in na min ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔ kɛra B3 e ka da jama fanba bɛ bɔ pɔn min fɛ jariwala tigilamaw fɛ ka na mugujugu don yen o ye fulɔnkɔdili min kɛ ka se ka pɔn kɔni ka wuli ka bɔ yen o kɔfɛ fo ka taa se mugu wɛrɛ k'o don n'o ye kasara se B3 ka dɔ ma tuma min na n'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra dugulamaw sigira k'u ye wele bila office ma ka se ka na pɔn labɛn olu y'a yira k'a fɔ nin waati in kɔni na olu bɛ na nka a tɛ sisan ye dɛ kosɛbɛ ka labɛn min k'o la kabini o kɔni kɛra dugulamaw yɛrɛ wulila k'u jɔ kunungo ka se ka taa pɔn labɛn o senfɛ Sinɛ Damale b'an bolo nin waati in na ale b'a ɲɛfɔ an ye e ye jɔnni ne ye Sinɛ ye ka bɔ B3 Madina kura ko jariwala tigilamaw ye pɔn min kari ka bɛn ni ntɛnɛn ye ko wulikɛjɔ kɛra kunungo sigidalamaw fɛ ka taa pɔn labɛn a ko kɛra cogo di kunun u y'an wele k'u b'a fɛ ka taa pɔn dilan an ko baasi t'a la dugutigi ni dugu mɔgɔw ni jeunesse denmisɛnninw dugu mɔgɔ ɲɛnama bɛɛ farala ɲɔgɔn kan an taara an y'a labɛn an seko kɛla min an y'a labɛn ka sɔrɔ ka segin ka na an y'a labɛn ni bɔgɔ ni farakuru an y'a labɛn n'olu de ye pour que mɔgɔw bɛ se ka tɛmɛ parce que k'u y'a fɔ office mɔgɔw ɲɛna bon office mɔgɔw olu tɛ se k'a dilan sisan mɔgɔw dun mago dilan yɔrɔ don donc an kɔni y'a dilan mɔgɔw ka tɛmɛ k'u ka baaraw kɛ an y'a dilan o de kan sisan n'a dilanna a bɛna to dilanli la wa ni fɛɛrɛ ma tigɛ ka se ka kɔlɔsi yalima maa tɛ se ka segin n'a ye k'a fɔ k'u bɛ sɔn ka na a nɔfɛ tuguni wa a bɛ ala bolo ni ala sɔnna an ka jɛ k'a to ala ma o fɛɛrɛw bɛ yen ni ala sɔnna nin baara in kɛlen ni sisan cɛ fɛɛrɛ kura jumɛn sigira sen kan lakana la ka ɲɛsin B3 n'a lamini ma bon an kɔni ma foyi faamu o kɔni fɛ an kɔni bɛ yan an kɔni b'a nɔ na yan an b'an cogo la yan ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ a lakana ko a ɲamini bɛ fan bɛɛ a kun ma ɲami cogo min de a ɲamilen do ten mais n'i jɔ i ka jɔ cogo la a ko bɛ tile n'i ma jɔ sa ko de bɛ ɲami la n tɛ ɲɔnɔ mara ɲamini n'o bi dɛ an bɛ bolo min kan yalima mɔgɔw sigilen b'a kan k'a fɔ n'an tora nin bolo in kan samiyɛ bɛna kɛ ɲinɛ wa samiyɛ kɔni kɛcogo bɛɛ la kɛ mɔgɔ caman kamana gan samiyɛ kɔni kɛcogo an ye bolo min kan n'an tora de samiyɛ kɔni tɛ kɛ mais mɔgɔ wɛrɛ tɛ dɛ bɛɛ de ye yɛrɛ ye yanni i ka mɔgɔ wɛrɛ ɲininka i yɛrɛ filɛ n'an bɛɛ y'an yɛrɛ filɛ samiyɛ b'a kɛ mais ni ma yɛrɛ filɛ fo e maa wɛrɛ filɛ samiyɛ tɛ kɛ dɛ faamaw bɛ baara la o ye tiɲɛ ye mais fantan min bɛ tiɲɛ n'o fana ka ca dɛ fo de ka filɛ an ka faamaw de dɛmɛ an bɛɛ ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ mais dɔ b'a dilan dɔ b'a tiɲɛ a tɛ taa dɛ fasoden jugu minnu bɛ yen olu de ka hakili ɲuman ta ka kɛ fasoden ɲumanw si ye o la ni bɛɛ bɛnna kelen ma minnu bɛ tiɲɛni na k'a fɔ an bɛ kungo kɔnɔ mɔgɔw fɛ an b'a dun tan an b'a bɔ tan bɛɛ de ka kɛ faso fɛ an ka faso in bɔ bolola anw mago de b'o la mais ni e ye ka sɔrɔnin dɔrɔn filɛ e mago tɛ faso la e mago tɛ maa wɛrɛ la e bɛ e ka sɔrɔ dɔrɔn nɔfɛ donc a tɛ taa o la sɔrɔsiw b'a dɔn cɔ ni dosow bɛ yɔrɔ min olu b'a taa yen u b'a taa cogo min na u b'o dɔn doso tɛ yɔrɔ min u b'a taa cogo min na olu u b'o fana dɔn o tigi la harako min bɛ yen u b'o dɔn hali maa m'o f'u ɲɛ kumakan laban ye min ye hali bi an b'a tradition mɔgɔw fo tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ baara la fasodenw k'a dɔn k'a fɔ mali ne ka bon kojugu k'a f'u tɛ baara la walahi u bɛ baara la u k'u cɛsiri hali bi
u bɛ baara la dɛ mais yɔrɔ in ka bon u ma bon tiɲɛnikɛla cayala kojugu u ka tɛmɛ n'u ka baara ye komi samiyɛ ko t'a la ko t'a la olu kɔni bɛ baara kɛ waati bɛɛ an y'o danganɛ sɔrɔ samiyɛ tilema bɛɛ ninnu kɔni bɛna tɛmɛ ni baara ye n'o kɛla a bɛ jamana lafiya ni ala sɔnna an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo ala ka jamana suma ni mɔgɔ min ko a tɛ suma ala k'a suma o kan ala ka tiɲɛ dɛmɛ k'a dɛmɛbaaw dɛmɛ an baloden k'a fɔ ni tun ye sini daminɛ ni tun y'ale kan ye jamana in basigi na lafiya bɛna sira o sira fɛ ala k'an ka jamana kolosuma n'an bɔra ye kulu min bɛ yen n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ dɔ wɛrɛ ma jamana kɔnɔ na kalata ka baaraw sigi kɛrɛnnenya k'o baaraw o labɛnko ɲuman ni o tacogo ɲuman olu ka jɛkulu ka baara ɲɛsinnen b'o de ma olu y'a yɛrɛ k'a fɔ min ye furancɛla fanga ma ɲɛmaaw ye k'u ka dɛmɛ bɛ ɲɛsin u ma ka fɛɛrɛ balilen tigɛ sango an ka jamana kɔnɔ na a bɛ se ka siratigɛ di jɛlen kelen min na cogo min na kulu in yɛrɛ ɲɛma n'i y'a sɔrɔ o ye docteur Sango ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Observatoire pour les élections o ye jɛkulu ye mun ɲɛsin bɛ kalata ani marakɛko ɲuman ka Mali kɔnɔ an ka jɛkulu ni association ni ONG 36 o de bɛ observatoire kɔnɔ donc an bɛ baara kɛ Bamakɔ ani Mali région bɛɛ la donc ani Mali cercle bɛɛ la an ka bolofaraw bɛ yen an bɛ baara kɛ kalata ani marakɛko ɲuman hukumu kɔnɔ bi lajɛ a y'a kɛ parce que an ni partenaire dɔ ye baara kɛ n'o ye NED ye olu bɛ États-Unis an n'olu de baara kɛ pour que ka transition ni dɛmɛ ka transition ni dɛmɛ pour que a ka se k'a ka baaraw bɛ lawaleya o dɛmɛ hukumu kɔnɔ a kɛra san kelen kɔnɔ an ye baara caman kɛ an ye conférence kɛ région kɔnɔ ani cercle kɔnɔ an ye émission caman fana kɛ Mali yɔrɔ caman na ɲɛfɔli minnu bɛ kɛ o ye transition ka baaraw de ye transition ka baara ye mun ye ni kalata sɛbɛn minnu bɛ yen ani gafe minnu bɛ yen minnu olu kan ka bayɛlɛma ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye a kan ka kɛ cogo min na par exemple bi na a fɔ ma ko constitution mɔgɔw bɛ fɛ yɛlɛma ka don a la yɛlɛma ka don a la mun na yɛlɛma ka don a la yɔrɔ jumɛn an kun b'a la k'o ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye pour que o se ka faamu ani bi na ni ye gouvernement yɛrɛ ka taabolo lajɛ u fɛ ka loi électorale kura dilan n'o ye kalata sɛbɛn kura ye o dilan o kalata sɛbɛn kura ye u y'a fɔ ko jɛkulu kelen de bɛna sigi mun bɛ ɲɛsin kalata kow ma n'u b'a fɔ ma ko autorité indépendante de gestion des élections n'o SG bon o autorité mun bɛna sigi sen kan o bɛna ministère de l'administration territoriale ka baara kɔrɔlenw ta a bɛna se ni mɔgɔw ka baara kɔrɔlenw ta délégation générale des élections fana a bɛna o ka baara kɔrɔlenw ta donc o bɛɛ bɛna di SG ma SG mun ye jɛkulu kura ye mun bɛna sigi kalata kow ɲɔgɔn fɛ or mɔgɔw ka laɲini ye mun ye cour constitutionnelle yɛrɛ a ka bɔ jaabi laban di la parce que ni mɔgɔw hakili b'a la coup d'état mun kɛra 2020 na o coup d'état sɔrɔla parce que cour constitutionnelle de jaabi dɔw di mɔgɔw ma sɔn donc mɔgɔw ma sɔn a nana ni funteni ye donc tant que an ma jɛkulu kelen sɔrɔ mun bi ministère de l'administration territoriale ka baara kɛ a bɛ délégation générale des élections ka baara kɛ a bɛ CENI ka baara kɛ a bɛ jaabi labanw fana di tant que an m'o sɔrɔ an kɔni hakilila an nimisimanw ma wasa kosɛbɛ donc an ta ye weleweleda ye k'a fɔ mɔgɔw ye an ka se ka bɛn fɛn fila la fɛn fɔlɔ o ye an ni Mali ni CEDEAO bi kuma mun na an ka se ka bɛn o la fɛn filanan mun ye Mali yɛrɛ kɔnɔ parti politiques ani gouvernement ka se ka bɛn pour que an ka se ka kalata gafe ɲɛnama sɔrɔ an baloden k'a fɔ ni tun ye docteur Sango ni tun y'ale ka ɲɛ u y'a fɔ cogo min na an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ malidenya min na yarabiyala o ɲɛtakun an bɛɛ lajɛlen ka jɛni ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ o nɔfɛ o y'a kunba de ala ka jamana ye ne k'a bila o sira kan n'an bɔra ye Nara marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnena Dili commune kɔnɔ na dugu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u bɛ wele ko Tawutala o dugu ye dugu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ jiko kɔni kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye ka ji yɛrɛ soli k'a min o kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye k'u bɛ taa ji ɲini kilo 8 kilo 9 wa i ka dɔn a yɛrɛ t'a la ka sɔrɔ bilen dɔ yɛrɛ cɛ dɛ miniji yɛrɛ o ka gɛlɛ sango koliji nin kɔni kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye ni maa min ye Dili yɛrɛ lajɛ bi o ye ka dɔn k'a fɔ yɔrɔba ye an ka jamana kɔnɔ na o marabolo dɔ ka tila ka nin ɲɔgɔn ta ka ɲɛsin u ma k'a kɛlen bɛ k'u gɔn u kamana na kosɛbɛ u ye welewelema da kɛ nin waati na u ka maa dɔw b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na min ye Cheikh Berté jɔnni ne yɛrɛ tɔgɔ ko Cheikh Berté an bɛ bɔ Dili commune de la an ka dugu tɔgɔ ko Tawutala ani Dili cɛ kilo 37 an kɔni ye tiɲɛ yɛrɛ la an degunenba de don jiko gɛlɛya bolo an yɛrɛ y'an seko bɛ k'a la mɛ an dɛsɛra an ka nafolow tiɲɛna an yɛrɛ bi an degunenba don an bɛ taa ji ɲini fo kilo 8 kilo 9 ɲɔgɔn gɛlɛya fana bɛ yen ɲɔ bɔrɔ kelen bi wa 8 ko o fana gɛlɛya b'an kan nafolo ninnu yɛrɛ de dɛsɛra bi kɔni degun yɛrɛ de b'an na jiko gɛlɛya a degun yɛrɛ de b'an na an b'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw bolo ani bonne volonté bɛ bolo u k'an dɛmɛ ala yɛrɛ jati kama o degun de b'an kan
ako ko jiko gela be awla jiko gela jume jiko sugu jume de gela be awkan mini ji kolonji pompe ji abe ji doron ji jara de pew antumbe ji sura anga kolongo no me ji foita kono bi o gele ade banka sembe samosa amise ka jere nganyinande amase ka jere kusube amase ka gestion foi sura ala ni nyoko gele aboloko baloko gele afana ji mana sante mena ya onfe ani o de gude banka sisa aombe deme de nyini maliembe bolo ani anga nyomo na yanga president ya naka premier ministre ya nanga gouvernement be ambe deme de nyinu bolo kandeme pour ka amse ka miniji soro chokomina yalla ambe miniji de nyini ji minta ambo de nyini doro o de gumba na bi kosobe bi yere miniji yere ka sura on fi anno de gumba do ambeta ji nyini fo yoro wore de à 7 km à 8 km gutro falu ni ulun nyona jiko gele yere de banka dafe dugu be no jiko gele te ulula me ulude na nyoro kaja nga kuma kan labango ni ambi yere fo eni ka chesiri la vraiment ambi ka émission la me eni chesiri ala kan ni deme ambe do aw fana kiye anga autorité wa ambe autorité be fo amba nyinu bolo kandeme de gumi banka uluni ala de bisa ka wuli ka banka nga kuma kan laban ninde ambe dugo ke yarabi ala digu ala ka wuli no jiko gelea ni jita adamadian ko ni nyeta sabateli bi gelea ala ka jiko ni ka nogoya nambura ye mi ka do ka fo anga jamana kono na bi la merkan jamana ka wuli ka joke de menyonya do ka nyesanga jamana masango bi ni mami bana sidombali mi be no coronavirus ye ale jitemene barawo ka demenyoya ta ka nyesama furabi sorula menemi sorula ko se ko barawo ke o bara munun bora ka ke ambalo dan ka fo na barawo re ka se ko lu blali singa o nisoja mi ka do ka fo docteur Amadou Ndiko ale bo nyefanye angalame vaccin Pfizer et américain ka vaccin planido coronavirus kele lila congélateur munu be se ka alamara sisan da ñu soro donc anya nati vaccin mundu anyini ndu kosobe jamana kono jamana do modo fana munu be u bala nyini kosobe donc gouvernement ye kubeke pour que a vaccin ka se ka soro malla pour que ka malion vacciner nay ku kishi coronavirus banala bebe se ka ke ka bossa tanifla kayele avec muso konomala avec muso mumbe shindi avec ulula parce que folo antuma uluke fengana parce que amtumbe feka vaccin soro vaccin mu andalen doala ko kololotala parce que au départ il fallait que anga se ka don asoro OMS mo ye fese ke kaira vaccin unte ko ke muso konomauna ani muso munube shindi dema ani demsenu 600 vaccin nana anya yetubabula ni vaccin uya ke surtout muso konomau ani muso munu be shindi ani demsen ka bo santan flaka yele donc c'est bon ya ira ka fo ko ni vaccin o be se ka ke ate fu kula amalo den ka fo ni tu Amadou Ndiko kanye ministre membe ni aso ga baranya stembe kene ko era manga de bana konana jomina tu sangare ni mbara munu be adamene na ale rebi datu ala angalame ana jamana ye kurisiji jamama so covid kelila Sinovac bala Sinopharm bala AstraZeneca bala Johnson bala bi oye kurisiji kwa de kurina kuritira american yati ana jamana la fama ko Pfizer ale to be ko ngani ale maralina ya sa ale kan sikama on fait quand la probabilité classique pharma ba ya ko ya sa ana su ma donc l'Amérique jamana ye politique de ama Japon fana ye congélateur de ama mumba to amse ka politique ma ko fana dira jamana ma ye piché ay congélateur waro so donc aya ka fo ala jamana bi ka teme ko sere bana inkelina wan tele bana bela la qui coronavirus tali donc kena jamana mun be kan teme ni tele mon flow kan coronavirus tele donc bi bi noye ni vaccin Pfizer politique Pfizer ka do malika kele non konala coronavirus kele non konala donc de na tani ki o ka ko santé barakelaw ufu baraka we chesila we wuli ka do la shuliti coronavirus kele la donc beki bolosi te ipani ika panaso la seki palinuma mudoni gara we mu ya ana piloto we mu na mu ye seriously yeke coronavirus panisena beya ira ka fo ni bolosi Allah yime abike muwani ne katemila katemete
i b'a k'i sen fɛ en tout cas i tɛ lada k'a fɔ ko miliyɔn degun walima k'a fɔ k'a juguma yɔrɔ dɔ fo ka taa fisaya ba la i tɛ se o niveau ma donc boloci bɛ mɔgɔ kisi i ma a ye boloci kɛ Mali kɔnɔna la ka ca ni miliyɔn 1 tila ye minnu bolocira an b'a mɛn ka se bi la k'a fɔ ko mɔgɔ saba ne yɛrɛ mun filɛ ne bolocira complètement parce que foyi ma ne sɔrɔ an k'an boloci yaasa an ka bana in kɛlɛ bi na n'i bɛ tagama ka taa yɔrɔ o yɔrɔ n'a sɔrɔ coronavirus boloci sɛbɛn t'i bolo i tɛ taa yɔrɔ si a bɛ fɔ k'i ka boloci walima i bɛ test kɛ k'a lajɛ ni coronavirus bɛ walima n'a ci la o tɛ Mali kɛɲɛ o ye tiɲɛ jamana bɛɛ ye donc ka ɲini aw fɛ bɛɛ lajɛlen ka boloci an bɛna ni problème kura min daminɛ a bɛ daminɛ denmisɛnnin san 12 la muso lajɔlenw b'a la muso minnu bɛ sin di denw ma olu bɛɛ b'a la vaccin a sɛgɛsɛgɛra foyi tun ma k'a la donc an bɛ k'an boloci ka jɛ ka coronavirus bana kɛlɛ. An balodan k'a fɔ ni tun ye kɛnɛya ministre ni tun y'ale ka ye Jɔminɛ Sangare a fɔra cogo min na ko bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye bana in yarabi Ala k'an kisi a kɔlɔlɔ ma n'an bɔra ye min ye kunnafonidilaw tɔgɔla don ye mɛ kalo tile 3 baaraw bɛ sigi sen kan diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ɲinɛsan kɔnɔna anw ka jamana n'a bɛ kɛ ka kɔrɔ olu bɛ dɔgɔ furancɛ kelen ta ka se ka hakililaw di fɛn minnu kan ka k'a kɔnɔ ka ka barolasigiba ye nka ɲinɛsan ka sanga ni gɛlɛyaw ye ni sabura ka bere min ci bolo de bɛ kɛ ka kunbɛn u ye fara ɲɔgɔn kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye baara in kan ka kɛ kɛcogo jumɛn de la Mali kunnafonidilaw ka ɲɛmaa Banjugu Dante b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ɲina journée mondiale de la liberté de la presse an bi a ɲɛnamaya hukumu min kɔnɔ ani san caman ta tɛ kelen ye aw b'a kalama san o san an bɛ dɔgɔkun kelen de ta ka baara ninnu k'a kɔnɔ nka ɲina ka kɛ ni kow gɛlɛya ye musaka ko b'a la jamana yɛrɛ taabolo kow b'a la an ma se ka dɔgɔkun kelen sigi in kɛ ɲina nka an ko tilennenya la danbe kɔnɔ an bi jɛ an bi fara ɲɔgɔn kan ka don in k'a la ɲɛnamaya ɲina thème min taara UNESCO fɛ ka kɛ ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye o ye ko diɲɛ kunnafoni di sira kuraw o ni journalisme baara olu donnen ɲɔgɔn na o ko bɛ cogo di n'i y'o ko jateminɛ o tɛ dunan ye maliyɛn ma o sabu an b'a kalama bi Mali kunnafoni di sira cayara kunnafoni dibaga cayara a di sira cayara minnu bɛ kunnafoni di kɛ ka kɔrɔ olu yɛrɛ bi baara kɛ ni kunnafoni minɛn kura ninnu ye minnu fana bɛ baara kɛ ni kunnafoni dila kura ninnu fana u fana bɛ information de di wa caman b'a fɔ fana k'a ye journaliste ye o bɛ ko min kɔnɔ o ti ɲɛ hakilisigi ani faamuyali kɔ komi journée mondiale de la liberté de la presse ye don ye don min na hakilijigi kan ka ta ka sɛgɛn ka jamana ɲɛmɔgɔw sɛgɛrɛ ko minnu bɛ sen na n'olu kɛmɛ ka dankari kɛ kunnafonidilaw ka hakɛw la olu ɲɛ ka fɔ Mali kɔnɔ n'i ko i bɛna kunnafonidilaw ka hakɛw ɲini bi i tɛ se k'a fɔ ni m'i da don kuma damadɔ la o dɔ ye mun ye an cakɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen Birama Ture a tununa ɲinan y'a san 6 ye affaire bɛ justice ka bolo kan nka halisa a ko ma lajɛya Birama Ture ta kɔfɛ an balimakɛ 2 bɛ yen ni o ye Ɲali Buli ye ani Musa Diko ye olu 2 bɛɛ lajɛlen bɛ Mopti mara la u bɔra u ka arajosow la u minɛna ka taa n'u ye mɔgɔ t'u ta yɔrɔ kelen dɔn ka fara o kan Faransikɛw ka journaliste dɔ bɛ yen a ye san 10 de kɛ a sigilen bɛ Mali kɔnɔ le 8 avril 2021 ale fana taara k'a bɛ taa reportage kɛ Gawo a ma segin o kɔfɛ k'a taa o 8 avril la ka n'a bila 8 avril la nin y'a san 1 ye a fana ɲinini ko o bɛ sen na waati o waati n'an ye occasion sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw an b'a ɲɛf'u ɲɛna u k'u janto ni mɔgɔ minnu bɔlen don ka denbaya kɔrɔ u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ walasa u bɛ se ka segin ka na u ka denbayaw kɔnɔ cogo min na. An balodan k'a fɔ ni tun ye Banjugu Dante ni tun y'ale ka ɲɛ kunnafonidilaw ka ɲɛmaa a y'a fɔ cogo min na baara tɛ bi baara min n'o ka gɛlɛn ka tɛmɛ kunnafonidi kan kunnafonidi ye bɔgɔforoki de ye kunnafonidi ye baara ye baara min n'i b'a kɛ i b'a kɛ gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen dɔ kan wa i k'a dɔn i tɛ waleɲuman dɔn foyi la fɛn min bɛ yen n'i b'o kɛ min ye i ka dɔn k'a fɔ dugawukɛ don su ni tile i bɛ se ka taa cogo bɛɛ la wa i bɛ se ka bila cogo bɛɛ la wa i ka baara bɛ se ka tiɲɛ cogo bɛɛ la gɛlɛya bɛ se ka ta ka ɲɛsin ma cogo bɛɛ kan wulikajɔ minnu bɛ senna bi hali bi jamana ɲɛmaaw u ka wulikajɔ kɛ kunnafonidilaw bɛ se ka baaraw ni k'a bila e ka dɔn u ka baaraw kɛ basigi kɔnɔ na cogo min na ala ka kɛ ten n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ Union européenne kɛrɛnkɛrɛnnenya fara ɲɔgɔn kan ka se ka wulikajɔ kɛ mun de kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ na sanko gɛlɛya minnu bɛ yen Mali jɔyɔrɔ ye mun ye mangoro ka taa se min y'an ka fɛn minnu n'olu kan ka bamayɛlɛma an ka jamana kɔnɔ k'olu dɔw bɛ yen minnu bɛ se ka gɛlɛya yɛrɛ ban an ka jamana kɔnɔ nka wulikajɔw de kan ka kɛ ka se ka ko bila sen kan
o projet kɛnɛyalen min o sigira sen ka fara ɲɔgɔn ba kɛra o la an ka jamana kɔnɔ na Suleman nɔ e b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An ye kɔlɔsili kɛ k'a ye a kɛra komi u bɛ se ka Mali lataa ɲɛfɛ joona joona parce que n'i y'a filɛ mangoro ko fan fɛ par exemple forow bɛ yen mangoro forow bɛ yen Mali yɛrɛ ye Afrique de l'Ouest kɔnɔ Mali le ye premier producteur ye mangoro la mais an y'a ye gɛlɛya caman fana b'o mangoro baara nin kɔnɔ Mali ye gɛlɛya caman sɔrɔ mangoro feere gɛlɛyara kɛnɛma parce que a kɛra komi bɛɛ kun bɛ mangoro ninnu tiɲɛ a tɛ se ka feere kɛnɛma n'i y'a filɛ fana min ye si ye si yɛrɛ an y'o filɛ ko fila lo kama a fɔlɔ ye min ye si baara bɛ kɛ Mali la mais n'i kɔlɔsili kɛ fana si baara bi musow bolo don baara la caman surtout dugu ninnu kɔnɔ donc o fana kɛra sababu ye n'an b'a fɛ ka musow dɛmɛ o ka se ka o yɛrɛ ta si baara nin fana bɛ se k'o dɛmɛ o yɔrɔ fan fɛ n'i y'a filɛ fana min ye n'an fɛ ko ninnu ye jardinage ye ale fana na n'i kɔlɔsili kɛ bi na Mali la kɛra komi n'o sera ka yiriwa o bɛ kɛ sababu ye an bɛ produit minnu bɔ Maroc yɛrɛ ka na Bamako yan o bɛɛ bɛ se ka dabila et puis an bɛ se ka an ka produit yɛrɛ kɛ yan ka baara sɔrɔ denmisɛnninw ye alors sogo fana n'a ye kɔlɔsili kɛ Mali fana ye bɛgɛnbalo dugu le ye n'a ye kɔlɔsili kɛ bɛgɛnw bɛ taa kɛnɛma sen kan bɛgɛnw tɛ faga yan bɛgɛnw bɛ taa sen kan mun kama parce que Mali ma se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka se ka bɛgɛn ninnu faga yan ka sogo bila ka kɛnɛma donc n'an sera ka baara kɛ ni gouvernement ye ka baara kɛ ni acteurs yɛrɛ ye an bɛ se ka se ka Mali dɛmɛ pour que sanni bɛgɛnw ka taa sen kan abattoirs ka se ka sɔrɔ ka bɛgɛn ninnu faga ka sogo bila ka taa o bɛ baara di Mali ma a bɛ kɛ sababu fana wari caman bɛ sigi Mali la. An balona k'a fɔ Suleman nɔ ni sunyali kan ye a fɔra cogo min na a bɛ dugawu kɛ Ala k'a bila ɲɛta minɛ kɔnɔ ministre bɛ yen o ɲɛsinnen bɛ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sɛnɛ ko olu baaraw yakubali ma Modibo Keyita yɛrɛ ale hakilila da sen fɛ an k'o lamɛn. Nin ye projet belebeleba de parce que projet in ne b'a fɔ projet in dafalen yɛrɛ don a ka baara fɔlɔ o ye sɛnɛkɛla ye filière minnu yɛrɛ sa minnu b'o baara kɛ k'olu dɛmɛ pour que u ka se ka u ka baara taa ɲɛfɛ o fana mana bɔ yen service de bɛ yen minnu bɛ sɛnɛkɛlaw dɛmɛ o service a b'olu fana dɛmɛ u ka baara dɔn kosɛbɛ parce que ni sɛnɛkɛla ye baara kɛ n'a ye fɛn sɔrɔ n'a fɛn ma diya mɔgɔ ye sugu la mɔgɔw t'a san donc projet in b'a sɛnɛkɛlaw dɛmɛ sugu bɛ fɛn min nɔfɛ sɛnɛkɛlaw b'o de dilan donc u mana fɛn o fɛn dilan a bɛ se ka feere jamana kɔfɛ problème t'a la i bɛ projet caman ye u bɛ mɔgɔw dɛmɛ aw bɛ sɛnɛkɛfɛnw dilan u mago tɛ sugu la n'i y'o kɛ n'i taara sugu la mɔgɔw b'i ba la u b'a rejeter n'o o ye perte de ye nin kɔni y'a bɛɛ de ye parce que a bɛ sɛnɛkɛlaw dɛmɛ u ka sɛnɛkɛfɛn ka caya a ka ɲa ka bɛn fana mɔgɔ minnu b'a san olu bɛ min ɲinina k'a bɛn o bon i komi sisan fɛn minnu don i y'a fɔ ko sogo ani mangoro produit fɛn o fɛn bɔra a bɛɛ ye sɛnɛkɛfɛnw de donc ne ka baara ye o de ye i bɛ y'anw ka jamana ta anw ye sɛnɛkɛ jamana de n'i ye anw ka feerelifɛnw ma filɛ sugu kɔnɔ an ka sugu tɛ dɛ kɔfɛla la jamana kɔfɛ sɛnɛkɛfɛnw de don donc o ye mangoro ye a bɛ kɛ sogo ye a bɛ se ka kɛ kɔɔriw ni fɛnw de donc nin projet in tɛ se ka taa anw kɔ parce que ni sugu jamana dunan bɛɛ kelen bɛ ka sugu dayɛlɛ anw ye mais anw tɛ se ka fɛn caman feere parce que anw ka sɛnɛkɛfɛn ninnu très souvent n'a taara u b'a fɔ k'u ma ɲi n'u ma ɲa u b'a tiɲɛ k'a détruire sɛnɛkɛlaw ka sara la exportateur ka sara la donc nin projet in b'a to sɛnɛkɛlaw bɛ se ka fɛn sɔrɔ parce que u bɛ min bɔ u ka foro la a bɛ feere u bɛ fɛn sɔrɔ min fana b'a sa u bolo ka taa feere sugu la u b'a feere facilement o de y'a to n y'a fɔ ko nin projet ye projet ɲuman ye projet complet len don. An balona k'a fɔ ministre tun ka ɲi ni Modibo Keyita fɔra cogo min na ɲɛta min don ka ɲɛsin an ka jamana ma Ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an bɛ taa jamana ko kana na Mohamed Samakɛ mun b'e bolo. Karamɔgɔ Abdulaye y'a fɔ cogo min na an bɛ taa jamana kɔ kan n b'a ladɔnniya k'a fɔ min ye lakanabaliya kɔnɔ ale fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ diɲɛ kɔnɔ na bi o waati an bɛ taa kibankaw fɛ yen min ye dunanjigiyɔrɔba dɔ n'o ye hôtel ye ko mugujugu dɔ kɔni pɛrɛnna ye dɔ fana tɛmɛnen na a kɛra sababu ka maa 25 bɔ ɲɔgɔn kɔ olu fana kasara u la ka maa 50 bɔ ɲɔgɔn kɔ olu bɛɛ lajɛlen sɛbɛkɔrɔ jogi ko wulikajɔ kɔni senna walasa ka se ka nin kow ka sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ min kɛra nin ko sababu ye n'an bɔra an bɛna Burkinakaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ Burkina marabolo min n'o ye Nuna ye n'o ye duguba dɔ ye ko wulikajɔ kɛra cɛ marifatigi dɔw fɛ ka se ka bingani wale ta ka ɲɛsin kasobɔ dɔw ma n'o ye Nuna ale kasobɔnba ye a kɛra sababu ye ka se ka dozolaga kelen kɔni ka o kasara nin na min ye kasɔrɔden maa 65 ɲɔgɔn na ka olu bɛɛ lajɛlen kana bila ko wulikajɔ kɔni bɛ senna walasa a ko bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na n'an bɔra an bɛ taa Haïti an b'a ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu min kojugukɛla min n'an b'u wele ko Ganga ni olu ye kojugukɛla jɛkulu de ye ko olu jɛkulu 2 ɲɔgɔn na kɔnɔna na kari ɲɔgɔn na fɔ cogo wɛrɛ la ka Masaranga Sɔgata la a kɛra sababu ye ka maa 75 ɲɔgɔn na ka o kasara ni la u yɛrɛ dama ani ɲɔgɔn cɛla la wa a kɛra sababu ka se ka maa 12 bɔ ɲɔgɔn
n'o jamana de 12 ɲɔgɔn kan olu kɔni minɛ ka tunu n'u ye n'an bɔra an bɛna Nizeriya ka fɔ ye an b'a dɔn k'a fɔ halisa lakanabala sira fɛ sa min ye wulikajɔ o kɛra dɔ fana kɔnɔna ka bi duguden 3 kan o kɛra Nizeriya marabolo kɔnɔna n'o ye Zamfara ye wulikajɔ in senfɛ maa 48 ɲɔgɔnna kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen kasara ninnu na ko min ye lakanabɔ ye k'olu kɔnɔ wulikajɔ la walasa ka se ka tɛgɛ ka da ni makɔfɔlen ninnu kan o b'a to an bɛ taa Europe an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ bana min wele ko obésité n'o ye ka i bonya ka i sɛbɛkɔrɔ bonya fo ka kɛ dantɛmɛ ko ale kɔni a yirala k'a fɔ diɲɛsilakana tɔnba fɛ n'o organisation mondiale de la santé ko o fanga kɔni ka bon Europe dugu kɔnɔ na kosɛbɛ kosɛbɛ ko a bɛ kɛ sababu ye san o san min ye maa 1,1 a n'a kun ka fɛn ka olu bɛɛ lajɛlen kasaraw ni na ni wulikajɔ ma kɛ don nataw la ko nin bɛna kɛ bana sa bana min ni a bɛna cari diɲɛ cɛfɛ kosɛbɛ kosɛbɛ nin bɛ dan sigi an ka jamana kɔnɔ karamɔgɔ Abdulaye. An bɛ dugawu kɛ min ka dɔn ka fɔ basigi lafiya ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na ka se kɛrɛnkɛrɛnnen an ka jamana ma diɲɛ fan bɛɛ fɛ Ala ka basigi ni k'o sabati